talata ye février kalo tile 3 san 2026 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la aw minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na Gabon Libreville la ka taga se Congo ale ma ka taga se Senegal la Mali Burkina Faso Niger ale ni Côte d'Ivoire an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Tɛnɛ ni o bɛna février kalo tile 2 ma san 2026 an ka ministre bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye a ye Donald Trump ale ka ciden ni ka o bisimila anw ka jamana o kɔnɔna la ni o ye monsieur Nika Cinquer ye monsieur Nika Cinquer ale bisimilalen an ka ministre kɔni fɛ o kɛra u ka lasigiden kɔni ale ɲɛna anw ka jamana o kɔnɔna la ni o ye lamɛrikaw ka lasigiden ye kuma kɔni o bolila min kan ni o ye don kuma ye o de ye Washington na ale ni anw ka faba sigikafɔ o bɛ se ka sinsin ka se ka taa bolodi ɲɔgɔnmaw ni ka olu sinsin nafasɔrɔ siraw olu sira fɛ nin ciden yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko lamɛriki jamana kɔni ale labɛnnen don ni ka baara kɛ ni anw ka yɛrɛma hɔrɔnya ale bonyali ye. Alpha Umara Konare ni ale ye an ka jamana ɲɛma kɔrɔ ye Alpha Umar Konare ale ye a ka san 80 ni ka o ɲɛnamaya Alpha Umar Konare min yɛrɛ kɔni ni ale bangera février kalo tile 2 san 1946 Kayikaw olu fɛ yen nɔ ale kɔni Alpha Umar Konare lakɔli karamɔgɔ kɔni o kun don a kɛra jamana ɲɛmaa ye an ka ba Maliba ale kɔnɔna la san 1992 kana se san 2002 o ma Alpha Umar Konare yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmaa kelen ye min ni ale kɔni y'a ka fanga ni ka o bɛɛ kɛ ka sɔrɔ fanga dafiri kɔni o ma se ale ma. An bɛ taga Zerelani n'an taara Zerelani an bɛ taa Kilela nin dugu kɔfɛlen kɔni o bɛ Sikaso mara la lakanabaliya kɔni ale waralen don kosɛbɛ nin dugu kɔfɛlen ale la dugulamaw olu kɔni bɛ ka weleweleda ni ka o lase jamana marabaw ma ko ka olu lajɛ ka sababuya kɛ lakanabaliya o ye banbagaciwale tigilamaw kɔni bɛ ka bagabagawale kɔni ni ka o ta ka ɲɛsin olu ma sanga a n'a ka wagati banbagaciwale tigilama minnu yɛrɛ kɔni ni maramafɛn juguman kɔni o de bɛ u bolo sanga a n'a ka wagati u bɛna kɔni kana dugulamaw ni ka olu bagabaga dugulamaw yɛrɛ bagabagali yɛrɛ kɔni senfɛ sa u bɛ binganiwale yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen sa sɔrɔ bɛ maa minnu na kosɛbɛ dugu ale kɔnɔna la a dɔw bɛ tali kɛ minnu ye bagantigiw ye minnu ye forotigiw ye fo ka taga se balotigiw olu kɔni ma u bɛ binganiwale ta ni ka ɲɛsin olu de ma dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko walasa ka se ka ni gɛlɛya in kɔni ta ka bɔ olu kan o sababu bɛ se ka kɛ fɛn kelen de ye o de ye ka se ka fɛn min ye kankura ni ka o jɔ olu ka dugu la walasa ka se ka lakana ni ka o sinsin hali ni binganiwale kɔni taara ka ɲɛsin u ma u bɛ finitigiw ni ka olu wele finitigilakaw kɔni bɛ na ni ka na ka dɛmɛ kɔni ni ka o don u ma. An bɛ taa Yelemani mara fɛnɛ ale la nin waati in na Yelemanikaw olu bɛ ka weleweleda ni ka o lase an ka jamana marabaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana tigilamaw k'a yir'u la k'a fɔ ko nin waati in na banbagaciwale tigilamaw kɔni kelen don ka san sɔrɔ olu fɛ yen nɔ u bɛ ka weleweleda ni ka o lase an ka finitigilakaw ka se ka dɛmɛ d'u ma walasa banbagaciwale tigilamaw daga bɛ se ka taga bɔ u da la cogoya min na. Sport on Mali musique u ye wele kɔni ni ka o lase kunnafonidilaw ma dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wele min ni ɲɛfɔli kɛra kunnafonidilaw olu ye Sport on Mali ta ko 12 ale baaraw olu ɲɛnamayali kan a bɛna kɛ février kalo tile 6 ka taa se février kalo tile 7 ma san 2026 in kɔnɔna la a bɛna kɛ maison des jeunes o kɔnɔna la an ka faba la yan nɔ ɲɛnata talen n'o ka bila minɛn min kɔnɔna la o de ye ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ Mali ale ye Sport on Mali en musique ale kelen don ka yelen sigi fitinɛ yelen caman kɔni olu kan minnu bɛ tali kɛ an ka seko n'an ka dɔnko koɲɛw olu kan olu bɛ na u jɔyɔrɔ ni ka o fin kosɛbɛ Mali culture ale ta sira fɛ. Denbaya 170 olu de kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka na lulu ni lamini kɔni o la nin denbaya 170 kelen-kelen bɛɛ la kɔni jeli sefawari 10,000 ni ka o de sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na ni musaka in yɛrɛ kɔni ye ale dira Croix Rouge de fɛ walasa ka se ka dɛmɛ ni ka o don denbaya ninnu kɔni ma minnu bɔra u sigiyɔrɔ olu la Croix Rouge ka nin dɛmɛ dilen bɛ tako 2nan de kofɔ min ye n'u y'a di a bɛ kalo 6 fɛnɛ o bɔ.
An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ tajiko gɛlɛya kɔni ale nɔgɔyara kosɛbɛ an ka ba maliba ale kɔnɔna la yan nɔ fo k'a kɛ taji feerelaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka taji ni ka o feere butelini ale kɔnɔna la kucalakaw olu fɛ yen nɔ a bɛ ye k'a fɔ a bɛ kalo naani bɔ butelitigiw yɛrɛ kɔni olu tun tɛ ka taji o feere ka sababuya kɛ tajiko gɛlɛya kɔni o ye buteliniw ka taji feere kɔni o yɛrɛ kɔni sababu la sa dɔw yɛrɛ kɔni bɔra taji ale sɔngɔ la kosɛbɛ kucalakaw olu fɛ yen nɔ taji min yɛrɛ kɔni ni ale litiri tun bɛ ka feere sefa wari 400 an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a bɛ ka feere sefa wari 280 fo ka taga se sefa wari 300 o ma. An bɛ taa kulukorokaw olu fɛ yen nɔ kulukoro fɛnɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ station fɛn fɛn bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni taji ni ka o sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la maa si de kɔni tɛ yen nin wagati in na k'e de kɔni bɛ ka aran jɔ ko ka taji kɔni ni ka o ta taji ale sɔngɔ kɔni ma changer olu fɛ yen nɔ ni yɛlɛma ma don a la taji litiri o bɛ ka feere sefa wari 445 ni o ye gasoil ye fɛn min essence o bɛ ka feere sefa wari 150. Maa wolonfila o bɔnɛna ani na maa caman olu joginna maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu tununnen don o sɔrɔla bingani wale min kɔni ni a taara ka nayo dugu ka o sɛgɛrɛ nayo ale filɛ nin ye kolongo sigida o la a kɛra dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni o la maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni tun bɛ bolimafɛn sen fila u bɛ t'u jɔ fo maa 50 o bɔɲɔngo la u kɔni ye marifa ni ka o de ci dugulamaw la wala wagati min na u bɛ u ka jardin kɔnɔnaw kɔnɔna n'u bɛ ka u ka jardinw ni ka olu sɔn u ye nin maramafɛn ci waati min na sa fɛn min ye donsow ye olu de kɔni ye tasara bere ta ni ka ɲɛsiw ma donsow yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka karogɛlɛndinɛ tigilama fila ni ka olu bɔnɛ u nin na wele kɔni o lasera an ka finitigilakaw ma olu nana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ni kana ɲininiw ka olu daminɛ. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ masinakaw olu fɛ yen nɔ malo sɛnɛ kɔni dɔ bɛ ka bɔ ale fanga la kosɛbɛ masina n'a lamini o kɔnɔna la waati la masinakaw olu fɛ yen nɔ malo kɔni hectare o hectare i bɛ se ka bɔrɔ 80 ka taa se bɔrɔ 100 o ma 100 kilo kɔni o la nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ hectare kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i mana bɔrɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ o tɛ tɛmɛ 30 o kan a yirala k'a fɔ ko kun caman de kɔni nana ni nin waleya in kɔni ale ye a dɔ bɛ tali kɛ lakana ko koɲɛw olu ma an ka jamana ale kɔnɔna la ka taga se angɛrɛ musaka ko olu ma ani fo ka taga se maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu minnu bɛ dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin forosɛnɛnaw ma olu tɛ ka sɔrɔ bilen ani ka taga se waati yɛlɛmaw o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Korofina polisi so maaw kɔni ye wele ni ka o lase kamalen fila o ma kamalen fila minnu yɛrɛ kɔni ni maramafɛn kɔni de yera u bolo a kelen si bɛ t'i jɔ san 33 la filanan si bɛ t'i jɔ san 21 na u minɛna k'a sababuya kɛ ko maramafɛn kɔni o de sɔrɔla u bolo kabi janvier kalo tile 26 san 2026 u minɛna yɔrɔ min na sa o de ye Buguba sigida ye Buguba filɛ an ka sigida fɔlɔ kɔni o la faaba kɔnɔna la yan nɔ u minɛna ka u di kiiri tigilamaw u kirilen kɔfɛ sa u y'u bila ni ka taa n'u ye kaso bonba la. Jawando service wulila deliko la ko kura ne ba ne fa e de sigilen bɛ ka i bolo fila da i sen kan terɛnko gɛlɛya ko hami b'i la o ta ka bɔ i la Jawando service ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko terɛn bɛ olu bolo cikɛni na terɛn ninnu ye 250 mètres carrés de sefa wari 6,1 ani 500,000 awɔ sefa wari 6,1 ani 500,000 frais de transfert fɛnɛ bɛ a la titre foncier de don titre individuel ni tɛ cikɛni na fɛ senu fɛnɛ bɛ yen nɔ sefa wari 8,000,000 o fɛnɛ ye 250 mètres carrés baramali masurunya la o t'a bɛɛ ye dɛ Jawando service bɛ ka so jɔlen bannen ni ka o di ma o ma cité F3 ye sefa wari 35,000,000 a tɔ man ca bilen dɛ i boli joona i kana i sen ka ye Jawando service ale ka cité ale kunkankow la i mago bɛ terrain gansan na walima i mago bɛ so jɔlen bannen na Jawando service bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ Jawando service ale dagayɔrɔ filɛ nin ye Sotiba 00223 79 09 48 Jawando service kalikan de don ko san 2026 in na denbaya kelen so kelen. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerkaw ka jamana o kɔnɔna la Niger kalandenw olu bɔra kɛrɛnkɛrɛn sa u ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Agadez a kalandenw olu bɔra kunu février kalo tile 2 san 2026 u bɔra tile tɔ kɔni ale kɔnɔna la ka u ka nisɔngoya ni ka o yira bingani wale min kɔni taara Banbagaci wale tigilamaw fɛ ni ka ɲɛsin u ka pankurujigi kɛnɛso o ma u y'u ka nisɔngoya ni ka o yira nisɔngoya sen fɛ u ye kunnafoniya dɔw ni ka olu di ni o bɛ
tali kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka dɛmɛ o bɛ u ka jamana marabaw olu yɔrɔ la walasa basigi ani lakana o bɛ se ka na jamana ale kɔnɔna la. An bɛ taa Senegalikaw olu fɛ yen nɔ Senegal jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jɔmaya Fayi ye kunu tilelafana tɔw dunna waati min na sa ale kɔni bɛna lɛrɛ 48 bɔ ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ Kongo jamana o kɔnɔna la a sera Kongokaw ka jamana kɔnɔ waati min na sa a jɛɲɔgɔnkɛ ni o ye Denis Sassou Nguesso ye ni o Kongo jamana ɲɛmaa ye o ye a bisimila a ka jamana o kɔnɔna la ni jamana ɲɛmaa fila bɛna kumaɲɔgɔnya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya min ni a bɛna boli fɛn damadama o kan o de ye Kongo ale ni Dakar ka bolo ɲɔgɔnmaya ye nafasɔrɔ siraw olu bolo ma u bɛna o kuma falen falenw ni ka olu kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ lɛrɛ 48 o kɔnɔna la. Kongolaw ka jamana ɲɛmaa fɛnɛ ni o ye Félix Tshisekedi ye ale fɛnɛ kɔni bɛ taama la dɔgɔkun kɔnɔna in yɛrɛ kɔni na min ni a makɔnɔni don États-Unis jamana o kɔnɔna la nka janni a ka se États-Unis kaw olu fɛ yen nɔ fɔlɔ sa a ye i kunda février kalo tile fɔlɔ san 2026 Émirats Arabes Unis kaw ka jamana o kɔnɔna la ni o ye Abu Dhabi ye Kongolaw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Félix Tshisekedi ye a ka nin yala in kɔni ale bɛ tali kɛ nafasɔrɔ sira o bolo ma min ni bolonɔbila sɛbɛnw olu bɛna kɛ ani jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Mahamata Idrissa Déby ni ale ye Chadi jamana ɲɛmaa ye ale taara bɔɲɔgɔn ye la Faransi jamana o kɔnɔna la min ni Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye a ye a bisimila bisimilali min yɛrɛ senfɛ kuma falen caman kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka i yɛrɛ ɲininka Faransi jamana ɲɛmaa ni Chadi jamana ɲɛmaa ka nin bolo ɲɔgɔnmaya kura in a bɛna wolo fɛn jumɛn o de la ka kɛ ni san kelen ye fɛn min ye Chadi jamana ɲɛmaa ale ye Faransi kɛlɛkɛcɛw ni ka olu gɛn ka bɔ a ka jamana o kɔnɔna la min ni o furukufuruku kɔni tora ani Faransi jamana ɲɛmaa kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka u ka nin bolo ɲɔgɔnma in bɛna laban cogo jumɛn na. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la Jawando service ale an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye Jawando service ko k'a da ka client bɛɛ lajɛlen kulo kan ko nin wagati in na ko fɛn min ye terrain ye a bɛ olu bolo cikɛni na terrain min n'u bɛ ka feere sefa wari 600,000 ani 500,000 titre foncier de don transfert fɛnɛ o sɔngɔ bɛ a la ni mɔgɔ min tɛ cikɛni na fɛ fɛnɛ k'a fɔ aw ɲɛna fɛnɛ k'a fɔ ko senu fɛnɛ ko terrain b'u bolo yen nɔ baramali ale kɛrɛfɛ o ye 8,8 ani 500,000 frais de transfert fɛnɛ bɛ o la k'a da kulo kan ka fɔ ko terrain ninnu bɛɛ lajɛlen titre foncier olu de ye tikɛnina kɔfɛ ka taa se baramali ma k'a da kulo kan ka fɔ ko fɛn min ye Jawando service ye cité fɛnɛ bɛ u bolo cité minnu ni a F3 bɛ ka di 35 millions ni o ye sɛbɛnwari 30 ani 5 ye o kuma a y'aw boli teliyala aw ka taa Jawando service mɔgɔw ka numéro de téléphone ta a ka wele las'u ma terrain ko la fo ka taga se cité ko ale ma. Ni waati in na an bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin Modibo Sissoco ma ale bɛ Gabon Libreville la ka taga se Badiolo Damba ale fɛnɛ bɛ Libreville la an bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin u ma Tunkara Kebe fan o fan fɛ Mali kɔnɔ ka taga se Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.